Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo, CFP-KSI Seukaw fɛ denmisɛnnin k'a dege bolola baara la kabini fitinin fo ka taa kɔrɔbaya maakɔrɔw k'olu fana dege bolola baara la fo ni waati jan o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ CFP-KSI ale kɔnɔna na Segu Dar Salam. N'i ye kalanso in ta k'a lajɛ maa mun b'a fɛ ka masɔnya dege menuisier dege plomberie sanitaire peinture bâtiment menuisier métallique ni menuisier bois k'o bɛɛ lajɛlen kɛ sɛnɛ taa sira bɛɛ lajɛlen ni baganmara ni jɛgɛlamɔ i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Seukaw fɛ yen u ma dan o ma min ye machiniste ye agricole carrelage ka taa se staff ni décoration ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bayɛlɛmali minɛnw olu fana bɛ u bolo k'olu kalan musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ sabula npogotigi caman bɛ u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min n'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se u kɔrɔbalen ma a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar Salam yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ tɔn artisanal ale la Medine sugu kɛrɛfɛla la walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96 Segu Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye CFP-KSI ale bɛ maa taa yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. ESKJ, École de santé Kalajata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, Doctorate Jam Wenyese, bien turco la demande la koi, Fieu, Fois Castro, Ie Bana Yini Cardona Kari, Mimi Gasabi Gasaka Dangarika, Adamadeka Yinamayala, ou quelques bons for Corolla, ou Eratin, Fieu, Fois Castro, Ie la Colson, Yuma Segere, Affaire Okoro, École de santé Kalajata, Na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas voir Kalabankoua. 20 000 santé bara Mayesa, Nimbera de Rebeke, École de santé Na Bolofara Chamala, École de santé Kalajata, on a flecké en bolo jiguier. Formation de qualité, doctorat Siraka, Mimi Segalo Kafo, Oka Dimson Gafutna Yelenye, Opera de Lebekala, Nilakolso Dagabana Nuna, Ugo Polofaro de Flani, Sigle niveau DEF, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, Noye niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation au Kofe, aide-soignant, Katapara Matronica, Nimpela de l'Edesledo, École de santé Kalajana, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorela, Aïwa, la Colisée, Ani la Colisée Zomo, Aya Seva Jona, Aka la Colisée Inzagere, Yoni Jamaka Chaya, Utogole de Clan Ombert Kalabanguraya, Hôtel Wasulu Kofe de Choi, Waligele Negaduru Bamba, 76 45 85 40, non média 20 80 22 20. Kalan kalan ye sini. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais à moi, pourquoi tu connais ça? Ah, en mettant EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Ibe wari chino wayala. Nibe wari da
sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn bi ye sibiri ye octobre kalo tile 26 san 2024 sibiri tileganfɛ jɛmukan ale tɔgɔ ye ko kɛnɛ kan an bɛna taa n'an ye bi Keɲeba mara la Tabakotokaw olu fɛ yen olu minnu ka dugu a bɛ ni kana wuli k'a sababuya kɛ Chinois ye degun minnu bɛ u kan ani u yɛrɛ kɛlen don ka wuli ka jɔ minnu kɛ u bɛna na ka na a ɲɛfɔ a bɛ se k'a faamu cogo min ka tila k'a jaw bɛɛ lajɛlen ye kelen kelen an b'a fɔ a ɲɛna sa k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ka baaraw ye baara mun bɛ ka kɛ olu fɛ an n'an da don o fana na farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw fana bɛ yan bi ka taa farasa min ye jamana kɔnɔna kibaruya misɛn minnu bɛ yen an na dɔ fɔ nin bɛɛ lajɛlen na yaasa a bɛ se k'a faamuya cogo min k'aw to aw sigiyɔrɔw la min ye baara ye ale kɔni ko bɛɛ lajɛlen bɛ maa min bolo bi tilegan in na sa o ye Falaye Keyita ye Keba Jalo ale kun taalen don Balabugukaw ka denmisɛnninw ka piridi dɔ la n t'a fɔ dɔgɔtɔrɔso la bonyamasegin min kɛra sa o kɔni o na sɔrɔ sini t'a la sɔɔni sisan an bɛ jɛ ka nin bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛ maaw ye a bɛ se k'a faamu cogo min an ka kuma ban yɔrɔ fana na min ye renouveau maaw ye olu tun ye Adama PAJ ɲɛmaa ale bisimila min ye Abdelkader Konate ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Anpe o tun ye ale bisimila o baro fan dɔw an n'olu de yanni jɛmukan ale kun ka cɛ Falaye i bolo yɛlɛma. K'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi tilegan in na Falaye fɛn dɔw bɛ yen mɔgɔw bɛ to ka yɛrɛ ɲininka a la u bɛ kɛ kun jumɛnw na
o ye mun ye nin waati laban in na an ka jamana kɔnɔ sanu bɔyɔrɔ ko Mali jamana Mali togodaw la Mali sigidaw la n'i ye sanu bɔ jɛkulu fɛn fɛn ɲininka n'i ye ndamanda ni sanu bɔyɔrɔ misɛn fɛn fɛn ɲininka u bɛɛ b'a f'i ye k'olu ye papiye ɲini gouvernement fɛ k'ale de ye yamaruya sɛbɛn d'u ma k'u ka t'u sigi sanu bɔli a kuma ka ca wa min ye togodalamaw ye kuma caman a bɛ fɔ ko olu yɛrɛ ɲininkara ko yanni sanu ka taa bɔ u ka duguw kɔnɔna na nka fala ye nin bɛɛ kɛrɛfɛ tiɲɛ do kuma dɔw la i bɛ taa sɔrɔ maa minnu yɛrɛ bɛ taa sanu bɔ baara kɛ u yamaruyalen do a fɔra k'u ka baara in kɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ sa nka ne ma min faamuya mɔgɔ bɛ se cogo di ka autorisation di mɔgɔ ma k'a ka taa maaw ka kɔ ka taa don kɔ kɔnɔ k'a ka taa don foro kɔnɔ k'a ka taa don sɛnɛkɛyɔrɔ la k'a ka taa don jamanadenw dahirimɛ ɲiniyɔrɔ la i n'a fɔ an bɛna min ye sisan tabakotokaw fɛ yen a kɛlen do ka ne kamana gan bi u ko ko maa ninnu nana dugu kɛrɛfɛla yɔrɔ foyi tɛ yen u ma don yɔrɔ min na u tilar'o la sisan u donnen do dugu yɛrɛ kɔnɔ u bɛna mɔgɔw ka du yɛrɛ ci dugudenw wulila ka se préfet ma u ka dugutigi ye wuli ka jɔ kɛ nka ta tɛ ka mɛnɛ si tɛ ka bɔ ko wa ni maa maa y'i da don a la fana i faso yɛrɛ ka Mali kɔnɔ yan han u b'i minɛ k'i bila kaso la n'a kɛra baara ye Denzokaw Yanfoyila mara la olu n'u ka chinois karilen do ɲɔgɔn na k'u bɛ taa so jɔ kunu ni kuna siningo n y'a dɔn k'a fɔ gendarme dɔw kun bilara k'olu ka o baara kɛ ni ne ye kabako yɛrɛ y'a ko la quoi a fɔra aw ɲɛna ko ni sanu bɛ bɔ ko dugudenw ka jɛ de bɛ ɲini n'u jɛra na a ye sanu bɛ bɔ wa fana sanu yɔrɔ minnu bɛ yɔrɔw la a tɛ se ka se olu ma nka a bɛ fɔ ko papiye min dira ko dugudenw ma jɛ n'a ye tabakoto ta in lajɛ aw nana dugu kɔnɔ ka dugu kɛrɛfɛla bɛɛ lajɛlen halaki ka dugu ji bɛɛ halaki ka dugu kɔ bɛɛ halaki ka dugu kɔlɔn bɛɛ lajɛlen halaki mɔgɔw ka baarakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen halaki sisan ko fɔ dugu yɛrɛ de ka wuli ka bɔ yen pewu olu ka sanu bɔ gouvernement n y'a mɛn ko a ye sanu bɔ sɛbɛn b'an ka jamana kɔnɔ yan kɛba k'a y'a falen a bɛ fɔ min ma ko code minier o tɛ belebelebaw ye a n'olu karilen tɛ ɲɔgɔn na o tuma na a bɛna na chinois to yen u k'an ka dugu bɛɛ lajɛlen halaki olu minnu yɛrɛ yamaruya sɛbɛn jɔnjɔn ta a dɔw bolo sabula kɛba maaw tɛ min kalama chinois kelen ta tɛ licence ye dɛ maliyɛnw de ta ye permis ninnu ye maliyɛnw de tɔgɔ bɛ u kan u bɛ a kɛ u ni chinois walima u ni pakistanɛw ni jamana wɛrɛ mɔgɔw u b'a kɛ olu de tɔgɔ la n'o tɛ a permis n'a fɛn bɛɛ lajɛlen ye maliyɛnw de ta ye olu de b'a ko ɲɛma olu de bɛ société créer olu de bɛ fɛnw sigi sen kan ka yɔrɔ ninnu ta ni balawu wulila la tuma min u bɛ préfet far'u kan ka maire far'u kan yɔrɔ dɔ la u bɛ dugutigiw yɛrɛ sɔrɔ gouverneur bɛ far'u kan u bɛ jɛ ka dugudenw olu kumaniya u ka hɛrɛ an'u ka nafa ma ne bɛ ɲininkali de kɛ o Mali bɛ maa minnu sigi o togodaw la o u bɛ maa minnu sigi sigidaw la o anw dugudenw yɛrɛ bɛ maa minnu ta k'an ka maire an ka dugutigiw o mun de la bɛɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛ nata ka tila ka taa dugu ci e yɛrɛ ko k'e ta ye dugu ye ni dugu cira i bɛ mun de mara e ta ye code minier kura sigi cogo min a ka ɲɛɲinini kɛ chinois ko in fana n'an ka jamana kɔnɔ olu fana ka code ka lajɛ ten sa permis minnu dilen d'u ma u k'a sɛgɛsɛgɛ n'o tɛ dugu caman na balaw bɛ nana wuli wa fanga ka mɔgɔw bɛ taa da a sociétéw kɔ kan ka jamanadenw minɛ k'u bila kaso la nkalon kan dɛ parce que hali n'u ta ye tiɲɛ ye n'u ka permis b'u bolo n'u ni dugudenw karila ɲɔgɔn na ɲinini tɛ kɛ dɛ bi bɛ kɛ dugudenw de ka finitigilakaw fɛ k'olu minɛ k'u bila kaso la juge b'u datugu u b'u si kaso kɛ o tuma na aw ko mɔgɔw kana taa tunga la falaye aw ko mɔgɔw ka to yan ko baara bɛ sɔrɔ aw ko mɔgɔw ka to yan k'u k'u hakili latigɛ aw ko mɔgɔw kana jɔrɔ o bɛɛ la mɔgɔw bɛ k'a fɔ aw ɲɛna anw ka sigiyɔrɔ an ka baarakɛyɔrɔ an ka nakɔyɔrɔ an ka laadalayɔrɔ an ka jiw an ka kɔw an ka kɔlɔnw a bɛɛ bɛ ka tiɲɛ aw yɛrɛ ye maa minnu bila ka taa ko olu ye faso ka cidenw ye a sous-préfet a préfet a gouverneur a justice ɲɛma a tribunal ɲɛma a min y'a garde ɲɛnama n'a sɔrɔsi ɲɛma ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ t'u to dugudenw kan ka chinois walima société minier k'olu défend fala ye tiɲɛ bɛ mini gouvernement a ye code minier yɛlɛma a ye code chinois fana lajɛ han awɔ non dɔ kɛra yen
u ka kɔɔri chinois fana lajɛ ten kɔɔri chinois bɛ ka degun min da mɔgɔ kan bi société ba ninnu olu tɛ k'o da mɔgɔw kan bi dugu ka dɔgɔ bi Mali la ko sanu tɛ yɔrɔ min wa sanu bɛ bɔ cogo min na fana a bɛɛ lajɛlen balawu ye sɔɔni an ka cɛ Lamini Kapori a kun tɛ ne kana yɛlɛma maninka la don o don bɛ ɲɔgɔn faga don o don bɛ balawu la kɔsa in na de kuma kɛra k'o ban pewu dugudenw yɛrɛ ka wulikajɔ ka ɲɔgɔn faamu nka yan'o hakilisigi n'o basigi bɛ na gouvernement kɔlɔkɔlɔ taa ni ka segin kɛ maninkala kɔnɔna na a sera nin na aw ta y'aw ka dugu ye aw bɛ tila mɔgɔw nɔfɛ natako la dugu fan dɔ bɛ yen u b'a fɔ a tɛ dilan dugu fan dɔ bɛ yen u b'a fɔ a bɛ dilan dugutigi dɔw bɛ tugu u kɔ maire dɔw bɛ tugu u kɔ préfet sous-préfet dugu yɛrɛ kalifalen don minnu na ka jɔ ka jamanadenw ka hakɛ yɛrɛ ɲɛfɔ olu yɛrɛ bann'o ma pewu ko parce que ko sanu wari telima fala ye an bɛ don ni nin ye min ye tabakotokaw fɛ yen Keɲeba mara la u yɛrɛ bɛna n'a ɲɛfɔ ja min bɛ yen n'u y'o bila ka na an ka jɛ min ye Tijani Li ye ale bɛ tabakoto a ko kɛra cogo min an ka jɛ ka Tijani Li lamɛn u ka mɔgɔ tɔw fana bɛ yen an minnu bɛɛ latɛmɛ kelen kelen fo ka taa ban. Ne tɔgɔ ye Tijani Li n bɛ tabakoto yan Keɲeba mara la alhamdulillah an bɛ damakasi kɛ ka taa Kasim ma i kan lase jamana faamaw ma sababu min y'a kɛ an bɛ ka wele da ka taa Kasim ma o de Singwa ko ye Singwa baarakɛlaw olu bɛ ka sanu ɲini kɛ jamana Keɲeba jamana kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw fɛ yan Tabakɔtɔ anw ka kin yɛrɛ kɛrɛfɛ anw ka sodaw la u bɛ ka baara kɛ anw kɛrɛfɛ masi mankanw marifa mankanw an tulo tɛ foyi la u bɛ ka dingɛ tigɛ u tun bɛ bula kɔnɔ de u ka baara kɛ sisan u donna fo dugu kɔnɔ o la an ka laɲini ye min ye ka wele da ka taa jamana faamaw ma u k'u kɔfilɛ an na u ka an lajɛ an bɛ degun de kɔnɔ an bɛ tɔɔrɔ de kɔnɔ an bɛ ɲɛni de kɔnɔ u bɛ se k'an dɛmɛ lahaliya o lahaliya la cogo o cogo la u k'an dɛmɛ an bɛ degunba kɔnɔ Kasim an b'o o kumakan f'u ye i k'an dɛmɛ k'a lase Hasim ma Hasim Koyita a n'a ka gouvernement u k'an dɛmɛ nin Singwa ko in a kamanagan b'an na i tɛ se ka taa yɔrɔ si an ka kɔ min b'an bolo yan ni ji bɛ woyɔ kɔnɔ ka taa o ye kɔ in girin u ka baara yɛrɛ bɛ kɔ yɛrɛ de kɔnɔ kɔ in girinna Ala k'an kisi k'an tanga ni ji tora ka cayara san wɛrɛw la a tiɲɛni bɛ caya Ala k'an kisi o ma u bɛ ka dingɛw tigɛ hali a ma mɛn waati dɔ la muso kɔnɔma donna ka denmisɛnninw tora o Singwa dingɛ ninnu kɔnɔ o la an b'a ɲini Kasim fɛ i k'an lase jamana faamaw ma u k'u kɔfilɛ an na u k'an lajɛ an bɛ degunba de kɔnɔ yan Tabakɔtɔ yan Singwa ko in na. Nin ye welekan ye k'a bila u ma anw bɛ Keɲeba de Keɲeba Tabakɔtɔ Siniwaw bɛ ka baara kɛ an ka soju la bon a kamanagan de ma an bɛ na wele dɛ aw ka se ka nin kumaw lase an ka faamaw ma n'u t'a kalama u ka bɔ a kalama u bɛ ka dingɛw sen an ka so kɛrɛfɛ an ka denmisɛnninw ka kulonkɛyɔrɔw de don an ka denmisɛnninw ka yaala yɔrɔw de don bon don n'a nataw la u bɛ k'a kɛ cogo min na yɛrɛ est-ce que sanji min nana ɲina san wɛrɛ n'o nana anw bɛ se ka to yan wa ji bɛ anw wuli de bon o kɔni jatigɛ banna kosɛbɛ an wulila ka welewele da yɔrɔ caman na mɔgɔ m'an jaabi o tuma n'an ka faamaw t'a kalama hali u ladɔnniya u ka bɔ a kalama u ka bɔ k'an dɛmɛ insécurité b'a la fɛnɛ parce que u bɛ yɔrɔ min na baara la marifaci kan tɛ ban ye saga ni waati bɛɛ donc an n'an ka denmisɛnninya an tɛ se ka bɔ cɛ tɛ bɔ muso tɛ bɔ taa yɔrɔ t'an bolo a k'anw dɛmɛ yɛrɛ de ka nin lase président Assimi Goïta ma a n'a ka colonel cɛ saba n'u ye nin kumakan in mɛn o k'an dɛmɛ o ka wuli k'an dɛmɛ n'o tɛ an sigilen tɛ dɛ an sigila t'an bolo yan an kɔni bɛ sigi de la yan nɔ ni an balola de n'an sara o de don
sino ka barakɛ yɔrɔ bolo don o don mɔgɔ bɛ sa la ala diɲɛ don o don tile don tɛ kɛ ni dɔ ma sa u ka diɲɛ la marifa bɛ se ka dɔ sɔrɔ komi dɔ bɛ se ka dɔ bɛ se ka du ka bɔgɔ la a bɛ sa la o bɛ denmisɛnnin bɛ t'u yɛrɛ bila a kɔnɔ o tuma o wele kan ne kun don k'o s'a ma n'aw sera ka wuli k'an dɛmɛ a bɛ diya n ye kosɛbɛ. Ne tɔgɔ Fasilima Danbele sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Tabakoto ma o kɔni ne ye mun fɔ nkalon t'a la donc Sinoa baara nin vraiment an degulen don a kɔnɔ o b'an ka yɔrɔ la yan an tɛ se k'u bali mais mun y'an ka so kɔfɛla ninnu ye vraiment u ka baara b'a fɛ ka se an b'a fɛ ka général duuru ni i k'u ladɔnniya la vraiment u ka général a diyara an bɛɛ hali u tun kɛra Marcel ye o ka d'an ye ka sababu bɛ u ka baara taabolo ma vraiment Sinoa u bɛ ɲini ka an ko de b'a an ni Worodugu cɛ fara b'an ni Sahel bɛɛ an b'o ni ɲɔgɔn cɛ dɛ i sigiyɔrɔ don i tɛ se ka yen bila bon n'a fɔra ko ka o ko baara fara mun b'an da la an ni dugukɔnɔla fana cɛ ko k'o fana baara an bɛ taa min hali mana bɔ yan k'i bɛ taa baara yɔrɔ yanni i ka na i jɔrɔlen dɔn denmisɛnninw ala ma mɛn dingɛ nin na musokɔnɔma dɔ tora yen an b'a ɲini fɛ kasi mi k'a lase sen généraux ma u ka fara an kan parce que sen t'a ɲɛ sen mun t'a ɲɛ ni an y'an fanga fara ɲɔgɔn kan aw k'an dɛmɛ u k'an dɛmɛ pour que u bɛ sen ka bɔ an da la sinon wulakɔnɔlaw bɛ yan an na foyi t'olu la mais mun y'an ka so kɛrɛfɛla vraiment ninnu ka gɛlɛn an ma kosɛbɛ n'u senna ka ɲɛnabɔ o bɛ diya an ye kosɛbɛ o de ye ala sago i sago. an sɔgɔma Sinoa an ka foli bɛ yen an ka dugu cɛkɔrɔba ani an musokɔrɔba an ye vocal mun ci ma o de ye nin ye a video tɔ filɛ n kɛlen bɛ a ɲini fɛ i ka dɛmɛ lase an ma walasa gouvernement bɛ se ka an ka nin problème in ye anw don n'an ka autorités bɛɛ kan anw bɛ Kɛɲɛba cercle la kɛrɛnkɛrɛnyara Tabakoto village la donc an don n'an ka autorité bɛɛ kan an man dɛmɛbaga foyi sɔrɔ ka taga nin ma donc nin ko in n'i ko k'i b'a kɛlɛ kɛ i bɛ minɛ k'i datugu n'i ko k'i b'a kɛlɛ kɛ i bɛ minɛ k'i datugu an y'a daminɛ dugutigi ka taga mairie la ka taga jeunesse la ka taga gendarmerie la ka taga commandant fɛ yen an ma solution foyi de sɔrɔ u m'a yira an na k'a fɔ ninnu bɛ gɛn ka bɔ yan u b'an ka sojuw de la yan i bɔra du kɔnɔ i ɲɛ bɛ Sinoaw la i bɔra i siso kɔnɔ i ɲɛ bɛ Sinoaw la an dun y'a yira fana n'an tɛ se k'u gɛn u ka na wuli ka bɔ sigida la yan commandant y'a yira an na k'a fɔ ko o tɛ se ka kɛ k'ale ka dugu tɛ wuli e ka dugu tɛ wuli donc Sinoaw sera fo i ka dugu kɔnɔ i dɛsɛlen don ka na olu lajɛ an ka autorité si ma na ɲɛ d'a kan an wulila ka taga kuma f'u ɲɛna mɔgɔ si ma wuli ka na ɲɛ d'a kan donc an kɛlen ye nin ci ma i ka se k'an dɛmɛ i seko ani dɔnko la ayiwa Falaye maa caman bɛ ka ɲininkaliw k'an na ko yalama Sinoaw bɛ se ka nin kɛ u yɛrɛ fɛ yen wa an bɛ min f'u ye min filɛ ka nin baara kɛ nin ye n'u a kuma fɔra Sinoaw yɛrɛ ka lasigiden ye u b'a f'i ɲɛna k'u yɛrɛ t'u dɔw kalama k'u bɛ yan yɛrɛ kuma tɛ k'a fɔ k'u bɛ ka nin baara ninnu ɲɔgɔnnaw kɛ jamana si tɛ sɔn mɔgɔ ka bɔ a ka jamanaden ka bɔ yɔrɔ la ka na wale yɛrɛ jamana sariya sɔsɔ na anw tɛ o Falaye waati dɔ la anw tun bɛ sɛgɛsɛgɛli dɔ la ko mɔgɔ minnu bɛ bɔ ka taa tunga la an taara Algérie dugu dɔ la ko Oran Falaye i bɛ Camerounais ye fo mɔgɔ 400 mɔgɔ 900 Mali passeport de b'u bolo u b'a fɔ ma ko Malien u tɛ Mali yɛrɛ yɔrɔ fosi dɔn nka Malien passeport de b'u bolo yen fana Algérie ni Mali passeport b'i bolo foyi tɛ kɛ e la parce que visa tɛ olu ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ne yɛrɛ ninnu lajɛ u y'a dɔn ko ne ye Malien ye ne bɛ ka ɲininkali sugu dɔw k'u la u ko ne ma Ala kana ne ci dɛ ne ko
mais ni te kene ka ne aw ɲininka aw bɛ bɔ kun jumɛn aw yɛrɛ kuma cogo yɛrɛ ne fɛ dɔrɔn ne y'a dɔn k'aw ye jamana min mɔgɔ ye mais o de baden bɛ kɛ anw de ka sɛbɛnw anw de ka papiyew tun bɛ kɛ ten cogo la ni fɛɛrɛ ma tigɛ an ka hakili to an yɛrɛ la maaw kana hinɛ an na kɔ kan sa kɛ mais an yɛrɛ fɛ yan fana jamana yɛrɛ kɔnɔ yan mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko nin bɛ se ka kɛ cogo di hali n'o y'a sɔrɔ lisansi b'u bolo permis b'u bolo u ka yamaruyalen don mais ka taa ko fo ka taa mɔgɔw ka dugu ci ka bɔ yen fanga kan k'o lajɛ dɛ an kɔni ta ye laseli ye ka mɔgɔw lasɔmi nin ye tabakoto ye tabakoto ɲɔgɔnna min bɛ Mali kɔnɔ bi a ka ca ni ba n'a si ye han a ka ca de a ka ca fo ka taa fɔ a ka ca donc sisan n'an bɔra yen an bɛ segin ka na armée n'o ye Mali sɔrɔdasiw ye k'u b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ko min ye u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri dɔ hukumu kɔnɔna na Bamanci jɛkulu ɲɛmaa dɔ u ye o kɔni bɔ baara la pewu min ye pankuruw ye kamalen ale kɔni n'a ka maaw o tun bɛ Bushbeya ale worodugu yan fan fɛ Tombouctou marabolo kɔnɔna na min ye minɛn min tun b'u bolo n'o ye pick-up ye u ka baarakɛ minɛn minnu bɛ yen n'o ye logistique ye olu de bɛ kibaruyaw di min ye waati laban ninnu na roquette minnu bɛ fili an ka kanw kan maa min tun bɛ o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ka jateminɛliw kɛ ka kow bɛɛ lajɛlen jateminɛ nin ye nin fan ye nin ye nin ye ko ale kamalen yɛrɛ de bɔra baara la pewu ko ye fala ye k'u y'a ale kɔni fa pewu Mohamed Ould Labati k'ale de kɔni kun y'u ka emir min fatira n'o ye Katiba de Tombouctou ye n'o o fatura ale de tun ye o ka logisticien ye min ye Abdulatif Al Ansari ni ale kun ye Zuera ɲɛmaa fana ye u y'ale fana bɔ baara la pewu wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw ko sa k'u kɔni bɛ dugudenw hakili latigɛ k'a yira k'a fɔ min ye Bamanciwale ɲugawale kɛbaa kɛlɛliw ye k'o bɛ to sen na baro kɛlɛtigi ale tɛgɛ bilara sɛbɛn in na fala ye an sɔngo ni Gawo ni ɲɔgɔn cɛ a kɛlen don kataba 4 ye bingalikɛlaw u ye maa dɔw dara bi sɔgɔmada in na ka bɔ baara ka na Awsa Fulani fala ye Awsa Fulani ye n yɛrɛ delila ka minɛ ye Awsa Fulani ay ni bɛ ka taa an sɔngo ni tɛmɛna ale b'a fɔ k'i sera an sɔngo nka n'i ma tɛmɛ Awsa Fulani na i ma se dɛ yen kɔni yen falen don bi ko tɛ ko chauffeur ale kɔni ye maaw ta sa a ka minibisi de kɔnɔ olu yɛrɛ kɔni hakilila tigɛlen sa u bɛ ka bɔ an sɔngo k'u kunda Gawo kan fo waati kelen u balila ka maaw poyi-poyitɔ ye u bɛ motow sanfɛ u nana sa ka bɛɛ lajɛlen bɔ k'u da u disi ka ko ye wari mun b'u bolo minɛn mun b'u bolo k'u bɛɛ lajɛlen minɛ kamalen min bɛ yen ni ale ye Gaberoka ye ni ale yɛrɛ ye chauffeur ye n'a dɔnnen don kosɛbɛ Gawokaw fɛ yen n'o ye Dawuda ye bɛɛ lajɛlen b'a wele ko SBT ko ale kɔni sɛbɛkɔrɔ joginna waleya in senfɛ nka u y'a fa bingalikɛlaw a y'i kati de gɛlɛya olu bolo k'u y'a fa koyi maaw caman olu siranna u kɔni ye minɛn minnu bɛ yen sa u y'olu bɔ o kɔnɔna na sa u bɛ se ka taa ni fɛn minnu ye k'o bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye o kɛra bi sɔgɔmada in na Gawo ale ni an sɔngo ni ɲɔgɔn cɛ bingali a bɛ barika bɛ ka bonya fala ye tɛnɛnkunkaw fɛ yen kununko min ye Bamanciwale ɲugawale kɛbaa maa 7 olu tora ji la su kɔni 3 dugudenw yɛrɛ ɲɛ sigara o ma sabula u ye kurun ta k'u bɛ ba tigɛ u ka waleya cɛjugu dɔ kɔfɛ maa tɔw kɔni olu y'a yira sa k'a fɔ k'u tɔw olu kɔni y'u yɛrɛ ɲini olu ma sɔn ka don ji la fiyewu sabula sɔrɔdasiw olu tun bɛ u ni kɛnɛ fan dɔ in cɛ u y'a fisaya ni sɔrɔdasiw k'u minɛ k'u kɛ ba kan aw dun tɛ se nɔɔni na su 3 kɔni o yera dugujukɔrɔmugu dɔ o fana pɛrɛnna kununko an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ dɔ senfɛ Nara fanfɛla la fala ye dugudenw y'a yira k'a fɔ ko maa 2 kɔni tora waleya in senfɛ nka sɛgɛsɛgɛli bɛ senna k'a dɔn k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ dugudenw don walima ni wolomasiri tabaw don dilikaw fɛ kunnasini ko fana sɛnɛkɛla dɔ dili yɛrɛ kɛrɛfɛla la sa dugudenw y'a fɔ cogo min ale kɛtɔ ka sira tigɛ sa e ko u m'ale minɛ wa kelen wɛrɛ fana bɛ yen o kun bɔtɔ a ka foro la ni maa 2 bɛɛ lajɛlen k'u y'u fa u y'u 2 bɛɛ fa Bamanciwale ni ɲugawale kɛbaaw keba ko bɛ dugu la bi dɛ wa dugu bɛ ko la commandant Dawuda Konate surveillant de prison ka secrétaire général n'a bɛ na an fɛ yan tuma bɛɛ ko kabini kununko nɛgɛ kanɲɛ 11
akiwara donde ah kasobon kolosiba mana mine komi kasolade o fana o ti ko o mano wonde ale re ma o kolosi ale re minena Dawda Konate galabu kene ka bora kunungo atato ayafa ka kasolade ye no ye kasoboma mawye ka be kata chila yorola amata yoro fo maye akoni tarasa yani jumaseli wati che kibaru alaba na sa mawde willa sa mago serama Dawda be mini anganga ni clean keta Dawda be mini amena keta mawya dasi ka telefoni ko wele Dawda te jabilike dogo ko abe juma na ko ni juma jigina anangori uyu hagila tike selfona wati mago jora mina wala la tuguni kasubo ngono uko regisser ma de ta la je ka Dawda localiser tuga suga wala telefoni rete ka matuguni kabi abi sonné fo telefoni rete mashi wele tuguni soma wo kasolado kolosiba wo bela jele ne be ka Dawda nyini bi ana kerefo mo bela jele ko mi nye Dawda Konate ye commandant no ye secrétaire général ye surveillant prison nga nyama baye ale reye kasobon ko chama be abolo ka tarami abe wo jume ngono nyini ngali gele obeni watina ke ba ika choroba gubutigal ka blara eko sogomare na o nyagari kunte nyamana garabal mau ulu koni kungaleno ka usamba do kebi anake bubutigal nali anake oye angoni ba fo sam mine ka blan nu keba abaga cha sade wa mi yere akaba ko mayore mama mana mine ka blotipma ati fevo maye ati fela kali maye matado mingera ka damina an kuna fundilaw yere la kana se fo 600 tauma ma shiti kapma nga Dawda tay ame dugaw ke alaka aye parce que ale maye mami joro ka bo kosbe falai wati na mago serama abena Orange Mali barakela ma keme ani biduru ni kele munun gena ka bo bara la ka soro sharia sosodu u ka hake u bela gilen drakile ula ka wuli ka joke ka usendo ku bolo do foga dese do be santan wolonvla u be bara la do tay santanye kulu ko sa ko ku bloga hake de konnana koy minye amoye otu uye utoko sobenete INPC la ni be bara do ke joro kama abe fomi ma ko primi o kanga dima barakela to inulu kunama kanga ke kele sarala ko nunun ta kunto shie koy Orange akungele no kuta ko di jagulu do de masa ko bureau de placement sharia duma fo ko nu ye kalo muga ani nani ke bureau de placement na keba ku ka hake o kanga tagaduma Orange era ko uluka ale ka barakela ote ha ale ka barakela ote comme ako kera tantugola mogon yere farala nyanga ngata Orange bogo jennenga uselenye Orange welela ako ka kiri ame dugo de ke sa ndene ndo kana tu joma ko kiri seba madafa ko ka bwa dogo koro nganala sonama ntene ni kiri nganga ke mi tribunal de travail la bara ko hukumu konnana ama yira maula ka fo bi sharia chama ne be obeka soso fabula gold mau ulu fana société flamum entre Sénégal flamum ulu fana fe kalana ka fe falai ulu fana barabla bulo da koy uya yira ka fo kulu koni amma duru na me baraki uye mamun ta koka kana obseka on fana ta barala tuguni ka soro fo maka ka warla an dum be barakele ni lay munu me machine si alay munu me labo konna nay ulu koni gantu bulu fo tu bulu ulu koni fileno fen jugu chela isa kuku ma bu wele tugo ba do ko karo joshilaw donc ulu fana barabla fala ide gouvernement ube ka barake ko sanu fene ne bulu de u ka sanu ko ene u ka laje jinyama jolena alibi parce que société ulu be bo jamana wala la kana nga mamunu me sanu boro ngire la umile no tugo di folore or payage no yen damandaw yo olu ko be chogo di sanu me bo chogo di anga jamana kono su anitle président ere dak sira mama ko sanu mu beta Dubai ka be anga sanu yi abta chogo di ma jume ma ke olu be sega mine chogo di uko nyenyini asira sa sanu ka na fade ubi anta na kala gongon dron edi ngini ngali obey falay amma sinagaw
an ka dugu bɛ ka fisaya dɔɔni aha an ka ɲɔw ɲɛna keba kana digi la dɛ an ka ɲɔw ɲɛna an ye malo minnu sɛnɛ a mɛnna olu dɔw fana ye sira sɔrɔ jɛgɛ fana bɛ ka sɔrɔ dɔɔni dɔɔni ji bɛ ka jigin nka an tɛna wuli k'an girin ka taa an gɛrɛ ba la tuguni sabula an ye min pɛrɛdi ma an yɛrɛ b'o dɔn keba nin y'anw ka dugu ɲɔ ye kana digi la dɛ aw bɛ tiga de sɛnɛ nin filɛ nin ye n'i ye nin bila sisan a ka ja ni nin jara n'i ye nin gosi ka tila ka nin wa keba nin de da aw bɛ dɛgɛ duman mun dun dɛ nin de bɛ kɛ dɛgɛ ye nin de keninge yɛrɛ nin ye saɲɔ de ye i yɛrɛ ɲɛ b'a la o i ɲɛ ci n dɛ o aw bɛ tiga de sɛnɛ nin min filɛ nin ye tan ni nin jara ka ɲɛ i bɛ nin bila jiginɛ de kɔnɔ ka tila k'a cɔri k'a gosili boloda ka sɔrɔ k'a tɛntɛn ka bu bɔ a la ni ye kisɛ ye sa a bɛ sɔrɔ ka don bɔrɛ kɔnɔ a bɛ fɔ fɛn dɔ ma nanzarakan na ko prix bord champ i b'o kɔrɔ dɔn wa ka na sa foro dawolo la anw t'o kɛ tuguni perdima b'a la an bɛ taa n'a ye ɲɔnɔn sugu la an ka bɔ b'o de la donc nin ye ɲinan ɲɔ fɔlɔ minnu tigɛra masina bolo la k'a daminɛ yen ka na sa ye ka taa se fo aka ni gijo ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ma keba nin y'a kun fɔlɔw ye fɔlɔ wa komi ba jiginna tile fila in na fana jɛgɛ dɔɔni sɔrɔla a man ca kosɛbɛ nka nalakɛlaw bɛ ka sɔrɔ a ko la dɔɔni dɔɔni i m'a ye nin ye nalakɛlaw ye nin kɔni nin an bɛ nin kɛ k'an ɲi wo bɔ dɔrɔn nin ye n dɔ nin ni jɛgɛ ɲɛna a bɛ tɛmɛ nin kan donc an bɛ segukaw fo ka masinakaw fo an ka duguladen minnu bɛ yen n'u bɛ ka nin baara ninnu kɛ n'u bɛ ka lafiya dɔɔni sɔrɔ fala an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka kɛ ɲɛta ye nka u ko k'an ka armée fo dɛ ko armée de bɛ baara ba la u kɛrɛfɛ yaasa u ka se ka nin baara ninnu fana kɛ k'an kana ɲinɛ ka sɔrɔ a su fo fala ye hukumu kelen kɔnɔna na masina malo sɔngɔ bɔra 100 ani dɔrɔmɛ 10 na ka na 80 na ani 90 malo kura minnu bɔra sa ko olu dɔw kɔni sera ka se nin waati na sugu kɔnɔna na o de nana ni sɔgɔnjigin ye n'o tɛ nin kun y'a kalo damadɔ ye min ye malo kɔni ye a kilo kelen masina yɛrɛ dugu kɔnɔna na o kun ye 100 ni dɔrɔmɛ 10 ye o sɛgɛnni i t'o da dɔn ka ban voilà i bɛ 50 fara a kan dɔrɔn i ye 50 sɔrɔ donc o de la malo da gɛlɛra Bamakɔ yan nka sɔngɔjigi min filɛ nin ye dugudenw y'a jira k'a fɔ sa ko kɔni ɲɛna kosɛbɛ sabula salon ni waati ɲuman na o y'a sɔrɔ u ma nin sɔrɔ Ismaël Wage ale ni Moribo Kone olu kun taara Buye fɛ yen yaasa sa ka taga min ye u ye sɔrɔdasiw ye bonya mun sɔrɔ n'o ye jalakura ye u taara ka t'o ko ka t'olu ɲɛfɔ bouchers olu ka grève o bɛ sen na hali bi a ma wuli fan dɔ fɛ ko fala ye saga bɛ ka faga a bɛ ka faga dɛ dibitigi dɔw ko ma ko garabali mɔgɔw olu de ko k'u t'u ka saga feere dɔw fana ko ma bouchers k'u ko k'u tɛ misi feere wa n'olu ye misi sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ n'u ye saga sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ maa tɛna k'olu tɛ feereli kɛ dɛ parce que olu fana dayirimɛ b'a la olu tɛ se k'u sigi ten donc an b'a ɲini fɛɛrɛ ka sɔrɔ u ka bɛn o de ka ɲi pour que nin ko in bɛ se ka nɔgɔya parce que u bɛna na nin fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ wɛrɛ ye min cɛ man ɲi nka min ye bouchers kɔni dɔw ye u y'u ka clients u ye feereli k'u ma dɛ hali n'a ma kɛ sugu kɔnɔna na u ye feereli k'u ka clients ma an k'o fana fɔ o ko fana bɛ a la kuluba faama sigiyɔrɔ la kunun denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye bagi la 160 olu tun bɛ président ale ɲɛkɔrɔ kunun minisiri Sisabane n'o ye kalanko minisiri ye ale kɔni ye bonyamasegin kɛ jamana ɲɛmaaw ye denmisɛnnin minnu filɛ nin ye n'olu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye bagi la k'u fo kalanta labɛn minnu bɛ senna sa a y'i da daw la min ye Bintu Filamuso Jalo ye ale min ye Mali denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen da bagi la ale fana ye bonyamasegin kɛ ekɔli karamɔgɔw ye k'a daminɛ ekɔli karamɔgɔw la fo ka taa se u ka sanu sufeerelaw ma a y'u bɛɛ fo ko k'u waleɲuman dɔn kalan k'a ti kɛ fiyewu ni yɔrɔ tɛ yɔrɔ min lafiyalen don min ye jamana ɲɛmaaw ye k'u fo ko u ye bonya min kɛ ta ka na ni olu ye u n'u cɛsiri k'u jija yaasa u bɛ se ka kɛ misali ye cogo min na u tɔw bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ fala ye Sikasokaw fɛ yen dɔ bɛ yen k'ale bɛ douaniers ladege douanier ladege in sen fɛ ale kɔni douane mɔgɔw ka makama bɛɛ tun bɛ a bolo o la sa kibaruya nalen di aw yɛrɛ ka kuma a ye maaw gosi a ye maa caman gosi dɛ gosili kɛlen Sikaso 2e arrondissement o commissaire n'o ye Mohamed Jakite ye
anaka adjoint n'o ye Aboubacar C Kamara ye ani sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu b'u olu bolo n'u b'a fɔ olu ma sa ko sɔrɔdasi polisi sɛgɛsɛgɛlikɛlaw brigade maaw tɛ wa olu de wulila sa kabini kalo tile 12 ka min ye maa kofɔlen ye k'a nɔbɔ k'a ɲini fo ka t'u bolo da ka koyi wa ko min ye a ye maa min ɲɛji bɔ a ka ca ni maa 100 ni kɔ ye ko sefa wari miliyɔn 100 ani 70 a y'o gosi k'o bɔ dɔ kun su kelen min ye maaw ka sow ye k'olu tɔnɔmadali k'a y'o baaraw kɛ nka min ye wulikajɔ ye o sera ka taa kɛ sa a ka so Sanubugu la Sikaso n'o ye Sanubugu 1 ani Zegwa o y'a to sa sɛgɛsɛgɛlikɛlaw olu bolo sera ka da douane minɛn minnu kan o ye galon caman ye k'o tun b'a bolo berew b'a bolo douane ka fini fɛn fɛn bɛ don k'a daminɛ ntɛnɛn fo ka taa se juma ma a ye nin bɛɛ lajɛlen dɔ ka nin bugunatigɛ ka nin finiw bɛɛ lajɛlen k'a bolo ko hali u ka camouflew olu bɛɛ lajɛlen o tun bɛ kamalen in bolo min ye maa kofɔlen ye sa a sera ka dɔn k'a fɔ ko ale de don k'a sɔrɔ a tɔgɔ tɛ douane lisi fansi la sa commissaire n'o ye Mohamed Jakite olu ko sa ko k'a latɛmɛ sariya ka bolo kan min ye sɔrɔ polisi minnu ye nin baara in kɛ su ani tile u bɛ baara mun na u ka ɲɛmaa n'o ye directeur général de la police ye Sulemani Traoré ale ni ministre Dawudu k'u bɛ foli ta ka ɲɛsin u ma k'u ka nin wulikajɔ ni nin cɛsiri min kɛlen filɛ nin ye u k'o to senna sa yaasa dugudenw n'u bolominɛw bɛ se ka lafiya cogo min maa kofɔlen min filɛ nin ye k'u y'a bila mandat de dépôt la Sikaso polisilakaw olu ka baarakɛlaw ye min ye Sikaso polisiw ye u ka nin wulikajɔ ni cɛsiriba min kɛlen filɛ nin ye faso ɲɛmaaw ko u ye a yirula k'u k'u jija koyi u ka dɔ fara cɛsiri ni timinanja ka kuma tɛ nin waati min na bamancawale ni jugawale kɛbaw kɛlɛli bɛ yen ka taa se min ye dugudenw olu ka fɔ mɛ kamariya maa minnu fɛ sa ko u k'u hakili to o bɛɛ lajɛlen na fala ye Masinakaw fɛ yen tricycle n'o ye moto katakatani ye k'o yɛlɛma k'o kɛ ambulance ye o taara di olu ma sefa wari miliyɔn 8 minɛn ninnu bɛnna o de ma koyi district sanitaire Masina kɔnɔna na a ko in kɛra min ye alamisa tarata araba tɛmɛnen nin kalo in tile 24 u ka dɔgɔtɔrɔsoba la sa USAID ale ka bolofara min bɛ yen n'o ye kɛnɛya ɲɛta ye olu de kɔni ye wulikajɔ in kɛ yaasa sa min ye moto ninnu ye n'o ye ambulance ninnu ye u bɛ se cogo min na ka di SESCOM ma u ka baara kɛ na a ye ɲɔgɔn dɛmɛ ale hukumu kɔnɔna na ani ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa ma minnu bɛ degun kɔnɔna na Gawokaw fɛ yen jɛkulu min bɛ yen n'o ye association multisectorielle maaw ye olu ye wulikajɔ kɛ sa maa minnu bɛ degun kɔnɔna na Gawokaw fɛ yen nin kalo in tile 25 yaasa ka se ka dɔ bɔ olu ka degun na cogo min Mali ni Niger dancɛ la sa ko waleya in kɔni sigira sen kan ye a san 2 ye nin ye a na to sen na sa sabula a kɛkun ye min ye dugudenw olu ka hakɛw bɛ se ka kɛ cogo min na Gunzire Gabero Soni Albert Bara Ansango Taboyi musaka min bɛ don a la sa o ye sefa wari miliyɔn 600 ye yaasa sa duguden ninnu bɛ se ka kɔlɔnw sen u ye cogo min ye kantiniw ye k'olu fana sigi sen kan ji bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ minnu na ale ni ka se ka baaraw kɛ u yɛrɛ bɛ se ka boloma yɛlɛma baaraw kɛ ni mun ye yaasa yanni baara in bɛɛ lajɛlen ka kuncɛ n'o ye projet in jɔli ye u ka se ka u yɛrɛ ta Tɔnbɔkutukaw fɛ yen fana denmisɛnnin minnu bɛ yen bi ni olu kɔni ka dumuniko ka gɛlɛ ka taa se u bangebaaw ma sa olu tɔgɔla jɛkulu min sigilen don n'o ye nafasanuw ye olu baaraw kɔni kɛra Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nin kalo in tile 24 o kɛkun ye sa Tɔnbɔkutu kɔnɔna na maa bɛ yen n'o ye denmisɛnnin ye muso minnu bɛ yen ni olu kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔna na ka se ka olu dɛmɛ ni musaka ye ani ka kalansenw yira u la baara ninnu bɛ se ka kɛ cogo min u y'a yira sa k'a fɔ ko projet in kɔni san kelen don min ye GDA ye n'o ye groupe de développement d'Afrique ye olu de kɛlen don ka baara in sigi sen kan UNICEF ale bɛ musaka bɔ ka di u ma fala ye ko dire fana malo sɔngɔ bɛ ka jigin han n'olu ta n ko anw kun bɛ malo san yen ne 750 kilo i ɲɛ bɛ Office du Niger la Office du Niger de bɛ dire Gundam tomati Gundam woso Gundam guan Gundam pomme de terre fala n'i y'a ye i bɛ ala kali ko Sikaso don Lac Fagibin de b'olu bolo ye jamana in ka bon dɛ siɲɛ wɛrɛ ni n taara Tesaliti kino bɛ a tɔgɔ ye ko Barsa olu fana musow fala ye ni olu ka yiri ni olu ka nakɔlafɛnw ye i b'a dɔn ko yen min ye yen nafa ye engrais t'olu bolo ɲaamɛbo u b'o de ta u bɛ se ka kalo kelen kɛ ɲaamɛbo cɛli la sisan ka n'o to ka ji k'a kan dɔɔni dɔɔni a bɛ ɲigin
u b'o de kɛ ka dugukolo fɛn fɔlɔ ka sɔrɔ ka planchew bɔ ka sɔrɔ k'u ka non n'i y'a ye i b'a fɔ ko fɛn wɛrɛ quoi c'est jamana in fan bɛɛ de ye nafolo ye quoi nka tant que basigi de tɛ yen lafiya tɛ yen a tɛ se non a tɛ se a baara tɛ se ka kɛ donc an b'u fɔ banabagaw olu fana vaccination ko bɛ senna olu fɛ yen min ye denmisɛnnin 60 ye olu kɔni kan ka vaccination kan ka k'olu la minnu si b'a daminɛ san 2 la ka taa se san kalo 59 ma k'olu kɔni ye u ka vaccination ta ko 4nan baaraw kɛ banaba kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko 100 sara la 88 buruburu 87 ko olu de kɔni kan ka kɛ sa olu de kan ka furakɛ nin waati in kɔnɔna na u y'a yira sa ko kibaruya kɔni dira dɔgɔtɔrɔ ɲɛmaaw ye wuli ka jɔ kɛ ka maaw fara ɲɔgɔn kan yaasa min ye denmisɛn minnu bɛ nin hukumu ninnu kɔnɔna na u ka komini 9 na banaba mara la olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka furakɛ cogo min na fala ye n'an bɔra yen farikolo ɲɛnajɛ ale kibaruyaw la an y'a mɛn ko min ye kafu ye ale kan ka jɔnjɔndi kɛ jɔnjɔndi min hukumu kɔnɔna na joueur minnu bɛ yen n'olu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye ɲinansan in kɔnɔna na u kɛlen don ka joueurs ta 10 côtéw la min ye Mali gardien de but ye n'o ye Jigi Jara ye gardien 10 minnu taara farafinna n'olu ye ɲumanw ye Jigi tɔgɔ bɛ a la Aigle ka cɛlikɔlɔsiba ko min ye Coupe d'Afrique tɛmɛnen ye éliminatoire tɛmɛnen ninnu na Jigi Jara ko a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la nin waati in na a yɛrɛ bɛ Young Africa la Tanzanikaw fɛ yen o tɔn in fana jɔyɔrɔ ka bon olu fana ka équipe kɔnɔna na Jigi ko maa min don a bɛ se ka min ye denmisɛnw ye k'u galabu kɛnɛya min ye gardien min don a t'i sigi k'i da de ten ka ballon natɔ a yɛrɛ kan koyi a fana b'a fɔ défenseur ye cɛ a taa yan fɛ nin kɛ tan ko a n'a ka anglais jaa Jigi bɛ anglais mɛn ko Jigi kafu ye ale kelen pe dɔrɔn de ta Mali joueurs bɛɛ lajɛlen na mun bɛ kafu awari a ko la nka gardien kelen de bɛ ta 10 na dɛ fala ye parce que u bɛna 11 de bɔ 11 min ɲɔgɔnna tɛ farafinna yaasa k'o kɛ 11 type ye nka jɔnjɔn bɛ di a bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma jaabi o bɛ bɔ décembre kalo tile 16 a bɛ kɛ Marɔkaw fɛ Marrakech ni ala sɔnna ma est-ce que a tɛna kɛ aw ka tirage hukumu kɔnɔna na o b'a sɔrɔ éliminatoire bɛɛ lajɛlen banna sabula an y'a mɛn k'a fɔ ko éliminatoire nataw la le 15 de tɛ wa le 15 novembre an kan ka jouer yan ka tila ka taa jouer fan wɛrɛ fɛ tuguni an ka denmisɛnw bɛ bolo la bi min ye IFOA denmisɛnninw ta ye an kan ka jouer bi ani Sierra Leone tɛ wa ou bien Gambie de don an kɔni bɛ jouer bi ni ala sɔnna ma min mana na sɔrɔ o la fala ye sisan an bɛ taa fan fɛ min ye Adema PAJ ɲɛmaaba ye n'o ye Abdul Karim Konate n'u b'a wele ko Ampe ale baro sigi kɛ renouveau kɔnɔna na ani renouveau mɔgɔw y'u sigi u ye baro kɛ baro in sen fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko fala an bɛ taa fan fɛ fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na an bɛ sɔrɔ ka na ni baro in ye. Bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle an ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo falen depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la a warisara procédure bɛ cogo di aw ni ne n'a fɔ ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari ladon u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye nin fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité ye san 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni baara yɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel gestion de la clientèle contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw tulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de tun b'an bolo ka d'aw tulo kan.
journaliste ujoro kabu faso kola Mali journaliste ujoro kabu faso kola Beni joyoro do akai mandogo faso kola amandogo faso kola Afora Mali de nyuma pekangi faso jo iseko ni damayala Abiga para mige ni ya useko de ayake kechogo nyumana Yokuri mari basiruka Togo firi kauka basiruka Jabali kauka basiruka Shola kauka basiruka Journalisi ufu kabarala Suruja misigi iga churu imba mane Mina kuma journalisi ula Journaliste uga foli pile Video manu uga foli pile Animateur uga foli pile Fasokola Naobi kuna foli udi Ok, alors on ɲininkali kelen jurula i b'a dɔn k'a fɔ i ye sɔrɔ ni k'a dɔn k'a fɔ musakako minisiriya kɛ an ka jamana kɔnɔna na an dun b'a ye k'a fɔ jamanaw ka durugu ɲɔgɔnna nafa ka bon kosɛbɛ sɔrɔ kunda alors e ka o dɔnni minnu ni olu bɛ e la bi na est ce que bi e ka tɛmɛ ni o ye ministère de l'économie et des finances o kunkan kibara ani anw ka bɔli CEDEAO kɔnɔna na impact dɔ bɛ se ka k'a la wa bon n'i ko i b'i sigi k'a fɔ i bɛ don impact bɛɛ kɔnɔ an bɔli CEDEAO la n ye min fɔ sisan kuma kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ minnu bɛ jamana kunna bi k'a gérer u dusu de tiɲɛna décision damadɔ minnu taara CEDEAO ɲɛmɔgɔw fɛ k'a sɔrɔ a ma dusu bɔ hali bi kumakanw bɛ sen an a ma tɛmɛ hali dɔgɔkun kelen kan ciden dɔ bɔra ka na kuma jamana ɲɛmaa fɛ a ko la mɔgɔ bɛ se k'i furi ka bɔ fɛn dɔ la i dusu tiɲɛnen ni kumaw nana bɛɛ k'i da don a la bɛɛ ka ɲɔgɔn hakiliw fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka ɲɛ CEDEAO comme i y'a fɔ cogo min na ala ye anw garijɛgɛ an delila ka kɛ minisiri ye min bɛ sɔrɔko kunna CEDEAO nafa ka bon parce que CEDEAO n'i y'a jateminɛ mɔgɔ 300 miliyɔn 300 jate de b'a kɔnɔ n'a fɔra ka sanni feere ni minɛnw na tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ ani ko caman wɛrɛw b'a kɔnɔ a bɛ fɔ min ma sugu a b'a bonya bɛɛ bolo an ka opérateur économique an ka usine tigiw ka minɛnw bɛ se ka bɔ ka taa feere yɔrɔ caman olu kɔni mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ k'i bɛ se k'o ko la kɔn o ye ko ɲuman de ye o mais n y'a fɔ ye cogo min na adamaden jɔyɔrɔw la voilà kɛlɛko waatiw la voilà olu kɛra gɛlɛya bon gɛlɛya caman wɛrɛw bɛ yen bon peut-être que ni wagati wɛrɛw sera ni an ye baro wɛrɛ sigi an bɛ se ka don olu kɔnɔ n'Ala sɔnna ma ok monsieur le ministre i yɛrɛ ko ka kuma kɔnɔ ko AES créeli tɛ problème disons accord n bɛna accord de kan ko accord bilali ko o ma digaw la kosɛbɛ mais a ye min jateminɛ n'i ye ko fɛn dɔ man ɲi i kan ka fɛn dɔ de kɛ min kan ka se k'o remplacer mais a ye min jateminɛ an ka autorités u ye accord dɔ in bila au moins o accord in ka avantage kɛra min ye a bɛ fɔ min ma ani banbagaciw cɛ marifaci o kɔni y'o jɔ donc au moins consensus dɔ sɔrɔla mais bi est-ce que au défaut des autorités là le fait que l'accord n'a pas été remplacé par un autre accord u baaraw bɛ sen na an kɔni ka faamuyali la voilà dialogue yɛrɛ b'a kalama intermalien kɛra ka malien bɛɛ wele u kana sigi u ka kuma accord nin an bɔlen a kɔnɔ gɛlɛya minnu tun y'an sɔrɔ a kɔnɔ bɛɛ ka kuma fɔ an bɛ se ka bilasirali minnu sɔrɔ tuguni ka don an bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ k'o baaraw kɛ o recommandation kɛra aw y'olu mɛn ministère yɛrɛ dɔ créelen don min yɛrɛ ɲɛsinnen bɛ réconciliation ani bɛn ni fɛnw sabatili cɛ ne dalen don a la k'a fɔ o baara ninnu bɛ ka continuer ni ala farala an kan ni mɔgɔw sera ka sabali ka ɲɔgɔn lamɛn a bɛ se ka baara tɔ diya an bolo ka taa ɲɛfɛ. aw ye proposition kɛ gouvernement ye dans ce sens. n bɛn'o de fɔ parce que adama ye parti min ye ɲɛ bɛ fɛn fɛn na ni décision ba fɛn fɛn bi ta anw bɛ ɲɔgɔn y'a kɔnɔ n'an y'a hakilinataw falen falen a kɔnɔ an bɛ sɛbɛn kɛ an b'a bɔ soit an b'a kɛ sous forme de communiqué sous forme de déclaration ou bien an bɛ lettre yɛrɛ ci ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ anw kɔni hakili ta ye nin ye adama ma sɛgɛn o la tile kelen. ok sori de jira. d'accord président n'i y'a lajɛ bi an bɛ tile 124 na aw jɛɲɔgɔn 11 olu bɛ kiiri bonnakun kan n'i y'a lajɛ aw ye parti ba ye adama aw jɛɲɔgɔn dɔ b'a la n'i ye gɛlɛya in lajɛ aw bɛ se ka solution jumɛn sɔrɔ gɛlɛya in na bi pour que fiɲɛbɔda ka se ka sɔrɔ aw tɛ ɲɔgɔn ye. ni ɲininkali diyara n ye hali bi an bɛ min ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ ani an ka kiiri tigilamɔgɔw fɛ o de hali bi an ka mun ɲɔgɔn kɔrɔ an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ
an ka mun ɲɔgɔn kɔrɔ kɔrɔ ye min ye anw jɛɲɔgɔn minnu bi kaso la bi min y'u sɔrɔ an yɛrɛ bɛɛ n'i y'an fɛn fɛn ɲininka u donna kaso la min kama a kuma se nin bɛɛ ma u ye ɲɔgɔn ye a yirala k'a fɔ ɲɔgɔn ye in a kun kɛra sababu wɛrɛ kama a kun kɛra kun wɛrɛ kama jamana nin delila k'a fɔ an bɛɛ de Mali nin de y'an bɛɛ ye an ti jugu foyi wɛrɛ t'an bolo Mali kɔ an bɛ min ɲini ni dossier bɛ justice la a kuma ka gɛlɛn i b'i farati kuma dɔw fɔli la anw yɛrɛ y'a faamu k'a fɔ sisan an ka wuli ka se jamana maabaw ma ne yɛrɛ sera président du conseil islamique ma n'o ye Haidara ye a bonya bɛ kuma kɔnɔ k'a yira la k'a fɔ bɛɛ ka wuli k'u jɔ politique tɔn ɲɛmaa minnu minɛna bɛɛ k'i seko kɛ ka delili kɛ min b'a to u bɛ sigi ka n'u ka denbaya kɔnɔ u minɛna bɛrɛ t'a jɛ kalo 4 na bi hali bi k'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u se ye fɛn fɛn y'a la u k'o kɛ pour que hali bi sabati ani kuma fɔ ɲɔgɔnya ɲuman bɛ tɛmɛ ani bɛɛ ɲɔgɔn cɛ an kɔni b'o dugawu kɛ an b'o delili la an taara Haidara fɛ yen an taara maa caman fɛ yen u ka kuma hali bi u ka sigi ka n'u ka so kalo 4 denbayatigi t'i ka so i minɛna kun min kama e yɛrɛ ɲɛna basi kun t'a la a ma nɔgɔn hali bi anw kɔni bɛ min fɔ o ye ka dugawu kɛ hali bi ala ka jisuma bɔ a kɔ kan. Alors maintenant président i ko min ye Adima ye k'a fɔ aw y'a jɛya congrès yɛrɛ kɔnɔna na aw ka dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya bɛɛ furancɛ fanga ye walasa laɲiniw ye mun ye an ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna na yala kelen hali bi aw bɛ o danga la wa ani Adima ni furancɛ fanga ni ɲɔgɔn cɛ bi yala jɛɲɔgɔnya jɔnjɔn ye jumɛn ye. Ayiwa nin fana ɲininkali diyara n ye i y'a fɔ cogo min na an ye congrès laban min kɛ militants bɔra jamana fan bɛɛ jamana kɔ kan u ye bilasirali dɔ kɛ n'a bɛ fɔ ma recommandation o y'a yira k'a fɔ bureau kura min sigitɔ filɛ an bɛ min ɲini aw fɛ aw bɛ baara o baara la aw k'aw jilaja furancɛla fanga in a k'u soutenu a k'u dɛmɛ o ye recommandation de ye min bɔra anw ka congrès kɔnɔ ne yɛrɛ hakili la anw b'o de sira kan anw tɛ se ka bɔ sira kan anw tɛ se ka kɛ parti ye min bɛ se k'a fɔ comme a bɛ fɔ k'i opposer transition na ayi anw yɛrɛ ka congrès ye min fɔ ko nɔgɔ b'o la k'o d'an ma o de ye an ka sɔrɔsiw dɛmɛ ani gouvernement dɛmɛ baara min bɛ ka kɛ a ka kɛ baara tilennen ye baara ka ɲɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la bon n'i b'o sira kan i hakilinata ni minnu bɛ ka jamana mara kuma dɔ a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o tɛ k'a fɔ o bɛ ɲɔgɔn na anw tɛ se cogo si la ka kɛ transition contre la n bɛna misalinin dɔ d'i ma ne nomera IBK de fɛ office du Niger la le 22 janvier 2020 fanga yɛlɛmara août ne ye san 3 ni kalo 6 kɛ hali bi IBK kɔfɛ fanga furancɛ fanga mɔgɔw u ka danaya dalen bɛ n kan u bɛ n bonya ni ye fɛn fɛn fɔ min ye baara taasira ye u bɛ n dɛmɛ a kɔnɔ office kɔnɔna la ne tɛ kelen dɔrɔn to ye mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen bi u bɛ Adema la u bɛ jɔyɔrɔbaw la o ne yɛrɛ garijɛgɛra ne ni président de la transition sigira fo siɲɛ 2 ɲɔgɔn siɲɛ fɔlɔ la an ma politique kuma fɔ a ye min yira na dɔrɔn a ko i bɛ baara min na office la i jilaja i k'a kɛ i bilala danaya min dar'i kan i k'a minɛ fa i k'i jilaja jamana nafolo jamana baarakɛ taabolo i k'i hakili to la jamana nafolo i kana maga la anw mana k'a fɔ karisa bɛ bɔ nin na karisa bɛ bɔ nin yɔrɔ la karisa non an ka problème to ye tant k'i b'o baara sira kan anw b'i dɛmɛ anw bɛ continuer ni ye a tilala ka waleya wɛrɛ fana kɛ a y'an wele ka na don dɔ la an taara fo Kuluba an sigira o kun ye office kelen kungo ye tuguni a y'a yira n na k'a fɔ o min filɛ nin ye tan a b'a fɛ ka anw yɛrɛ ɲininka ne ni CMDT PDG kun bɛ a don a b'a fɛ k'an yɛrɛ ɲininka gɛlɛya o gɛlɛya b'an ka yɔrɔ kɔnɔ an k'a f'a ye an sigira ka ca heure 3 ye gɛlɛya o fɛn fɛn bɛ office kɔnɔ ne y'a bɛɛ da tulo kan n y'a jaabi ye fana 2-3 semaines après parce que yɔrɔ min ni gɛlɛya kun b'an kɔnɔ a y'a ɲini sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw fɛ u ka sɔrɔsiw bila u ka taa an dɛmɛ o bɛɛ la o y'an sutura kosɛbɛ donc anw ye parti min ye ne min fɔ kuma kɔnɔ k'a fɔ an b'a fɔ an bɛ wuli k'a fɔ ayiwa nin bɛ yen nin bɛ yen fɛn min bɛ senna bi n'o kelen bɛ ka tɔɔrɔ dɔɔnin don an n'u ka relation na o de ye an ka politique ɲɛmɔgɔ minnu minɛna n'olu bɛ kaso la sinon fɛn fɛn n'a bi kɛ n'an bɔra kalama an b'a hakilinata fɔ a kan baasi tɛ i da magara office Niger la n b'a dɔn i kɛra PDG ye e bɛ se ka bi n'a fɔra e ka bilan kɛ e ka san 4 bilan ye e bɛ se ka mun de f'an ye bakuruba la office Niger la office ye jamana jiginɛba de ye mɔgɔw tɛ office dɔn kosɛbɛ caman bɛ kalanniw ni fɛnw kɛ
mais n'i ye jama bakuluba ɲininka o tɛ ofisi dɔn kosɛbɛ ofisi yɛrɛ bibi na a bɛ min mɛn k'a fɔ ko tari 2 de bɛ ofisi kɔnɔ tiɲɛ don sɛnɛ bɛ se ka k'a la mais o tari 2 n'i y'a jateminɛ tari min dilannen don o ye tari 136 ɲɔgɔnna ye moins de 10%. 100 o 100 la min dilannen don a tɛ tɛmɛ 10 kan sɔrɔsiw tubabuw bɛ taa kuma min u ye ofisi to an bolo kuma min en 1960 o y'a sɔrɔ à peu près min bɛ ofisi kɔnɔ a tɛ tɛmɛ tari 50 kan 50 000 hectares président minnu sigira bɛɛ y'i ɲɛsin a ma bɛɛ ye dɔɔni kɛ mais jusqu'à présent min bɛ à peu près 136 000 hectares sur un potentiel a bɛ fɔ min ma 1,2 million potentiel bɛ an talen alhamdulilayi an ye kumaw kɛ an ye labɛnniw kɛ an yɛrɛ ye auditif la recommandé pour que k'an dɛmɛ baara taabolo kɔnɔ ofisi kɔnɔ o auditif sara an yɛrɛ ma cabinet privé dɔ taara gɛlɛya o gɛlɛya bɛ ofisi kɔnɔ a y'a bɛɛ fɔ an ye a ye bilasiraliw k'an ye an yɛrɛ ye tableau de bord dɔ la an tun bɛ k'o bilasirali ninnu lawaleya kɔfɛ fana ofisi kɔnɔ an ye yɛlɛma caman kɛ ofisi kɔnɔ mɔgɔw tun bɛ baara la n'i y'a jateminɛ u ka bɔ ka tila ka taa kalan kɛ ka na o kuma sabati ye an ye plan de formation dɔ dilan k'o adopté conseil d'administration na cadre organique tun tɛ ofisi kɔnɔ min tun bɛ yen o kun ma bɔli kɛ an ye direction des ressources humaines n'o ye le ministère de l'agriculture la olu taara u na an y'o baara kɛ o fana kɛra fɛn ɲɛnamaba ye an y'o fana faire adopter par le conseil d'administration an ye fɛn caman wɛrɛ kɛ n'an ko an b'an da don bɛɛ la bi baro in bɛ tɛmɛ. Alors maintenant ne b'a fɛ ka min dɔn dɔrɔn c'est-à-dire office zone ninnu fana i b'a ye k'a fɔ lakanabaliya tun bɛ yan waati alors est-ce que i ye dabali dɔw sɔrɔ walasa ka kɛ sababu ye au moins c'est-à-dire baarakɛlaw ani sɛnɛkɛlaw kuma min ni gɛlɛyaw tun bɛ yen nɔ yɔrɔw ka se ka laɲɛnamaya ka se k'a labaara. Hali bi gɛlɛyaw bɛ yen ni mɔgɔ min k'i ma hali bi ko gɛlɛya tɛ yen a ka ca office bɛ se fo dugu 400 ma a ka ca ni dugu 350 ye dugu ninnu bɛɛ kɔnɔ tiɲɛ ka di Ala ye k'an profiter aw ka micro in fɛ ka foli lase a cikɛla bɛɛ ma cikɛla min yɛrɛ ni office bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛrɛ t'a jɛ maaba 90 la 90 000 personnes denbayatigiw la forow gɛlɛyaw tun b'u kɔnɔ an ye san 4 min kɛ an se ye min ye ani sɔrɔsiw yɛrɛ ka accompagnement na u b'an dɛmɛ ka baaraw kɛ cogo min o sera ka hakilisigi ni fɛn dɔw don a kɔnɔ mais hali bi gɛlɛyaw bɛ yen donc k'a fɔ sisan ko gɛlɛyaw banna pe n'i y'o fɔ i ma kuma ɲɛnama fɔ gɛlɛyaw bɛ yen hali bi mais n ye min fana jateminɛ ofisi kɔnɔ min ye yɛrɛ hakili sigi dɔɔni baarakɛla minnu bɛ yen k'u fɔ hali bi ne tun bɛ kuma min baarakɛla tun bɛ se fo maa 700 la maa 700 bɛ alhamdulilayi an ye san 4 kɛ mɔgɔ kelen ma faga mɔgɔ kelen ma blessé la an ye dɔ de ka banni mɛ laban in fɛ o kɛra salon wagati dɔ la sinon ofisi mɔgɔw bɛ bɔ u bɛ t'u ka baara kɛ u bɛ na voilà sori d'accord président n'i ye jateminɛ kɛ transition na ale bɛ kun cɛ ni kalafili de kalafili min yɛrɛ senfɛ ni Asimi bɛ se ka kɛ candidat ye o cas où ni Asimi kɛra candidat ye aw ka yeta bɛ se ka kɛ a ka candidature yala cogo di. Ni ɲininkali diyara n ye je crois que ni ɲininkali kɛra ne la nin y'a siɲɛ 2nan ye an ye vœu min présenté presse la en janvier u ye ɲininkali kɛ ne ye question ne ye jaabi fɔlɔ min di ne ko Asimi m'a fɔ mɔgɔ ye fɔlɔ k'ale ye candidat ye a bɛ se ka kɛ candidat ye wa n'i ye ne yɛrɛ kelennama ɲininka baasi foyi t'a la ne bolo jamana mara an bɛɛ ye silamɛ de ye Ala mana min da min kama i bɛ k'o de ye sisan sariya bolo minnu b'an bolo ale ni eji min sigira an bɛ dugawu de kɛ o sariya bolo ninnu ka la sabati ka la bato maa ma ni jamana in joli a garijɛgɛ b'a kun Ala k'a nɔgɔya ye moi personnellement pour le moment k'a fɔ i b'i prononcer Asimi ye candidat ye Asimi tɛ candidat ye o bɛ kɛ komi n'i kɔnna kuma ma n'a kɛra candidat ye kuma min an bɛ sigi an bɛ discuter an kɔni ka parti kɔnɔ n'an y'a ye taabolo min b'a bolo n'o taabolo bɛ se ka kɛ fɛn ye min bɛ jamana sabati adama ye parti min ye kuma bɛ k'a kɔnɔ kosɛbɛ mɔgɔw b'u hakilinantaw yira mais n'i ye ne yɛrɛ ɲininka personnellement en tant qu'individu ne b'a fɛ diɲɛnatigɛ la maa ma n'i ko de nin bɛ n bolo k'a dilan k'a ɲɛsin jamana ma n b'a fɔ Ala k'a sabati bolo ni Ala ye a sabati bolo i ka sigi i kana baara kɛ jamanaden bɛɛ tɔgɔ la. Alors maintenant i ye office kɔfɛ i ye ministeriya 2 bɛɛ kɛ min ye an ka jamana usine ko ani an ka jamana jago ko kunkan kibaruya ɲɛnabɔli ye alors anw ka jamana ye o ye wale minnu ni a jɔyɔrɔw ka bon kosɛbɛ bi ne a fɔra i ka bilasiraliw kɛ ani i ye mun ye yen nɔ ka mɔgɔw kɛ o seere ye i bɛ se ka bilan jumɛn fɔ an ye o ministère in na de industrie kɔnɔna na ani commerce.
Bon, il y a k'a fɔ wulikajɔw caman tun bɛ kɛ sɔngɔkow la walasa kuma caman basigi bɛ se ka lanati cogo min. Nin yɔrɔ in bɛ se ka foli di hali bi gouvernement ma bɛ min na k'u jilaja hali bi an k'u jukɔrɔma tuntun hali bi ka se ka caman k'a la min bɛ jagokɛlaw ka ministère kɔnɔ bi maa min don n b'a dɔn a engagelen don baara min n'a kalifara la a bɛ k'i jilaja la pour que a baara ka se ka ɲɛ a bolo ne yɛrɛ ye baara in kɛ fo san 6 san 7 i yɛrɛ de a donna kuma kɔnɔna la ne yɛrɛ ye donna gouvernement na en juillet 2012 n bɔra en septembre 2018 n ye premier ministre 7 bɛɛ de sɔrɔ ka taa Cheikh Modibo la ka na laban fo Bubey la n ye ministre ya min kɛ fɔlɔfɔlɔ ni n bɛ se ka barika da Ala ye o ye jagokɛlaw ka ministeriya ye an ye fɛn caman k'a kɔnɔ tiɲɛ ka di Ala ye an tɛ se k'an da don a bɛɛ la k'a fɔ peut-être que baro wɛrɛw la an bɛna se k'an da s'a ma mais n ye ministre des finances ya min kɛ n'i da sera a ma kuma caman bɛ kɛ jamana kɔnɔ bi mɔgɔw ti a kumaw lawaleya ka kumaw fɛsɛfɛsɛ k'a dɔn yɔrɔ bi na a bɛ fɔ ko bâtiment administratif feere la ko gouvernement ka bâtiment a papier dira ne ma ka ne to ministre des finances la ne ye papier ta n nana premier ministre fɛ yen ala ka hinɛ a la jango don n k'a ma n ko premier ministre ne ɲɛ bɛ min na nin ko in na an ka nin ko in sonsoro ni élection kɛra mɔgɔ minnu bɛ na an ka baara t'olu bolo n ko nin ko in kuma ka ca n ko ne ye papier in sɔrɔ a ko o ye ne hakililanta ye n ko o ye ne hakililanta ye a ko ministre min ye papier ci ma n k'a lasegin a ma n ye lettre kɛ n ye papier lasegin o ma o kɔfɛ conseil de cabinet o ye Soko ministre ye sakɛ conseil de parce que u kun y'a ci ne ma parce que administration des biens de l'état kun b'an ka bolo kan Soko ministre an ye papier lasegin a ma a yɛrɛ ye conseil de cabinet provoqué au niveau de la primature ka ministre wele an ye hakili falenfalenw k'a kan kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko k'a t'olu bolo o de y'a dossier la tɛmɛ ka taa ACI la ACI kun bɛ relevé ale la o de kama aw b'a kuma tali ni seginni ma aw tɛ ministre des finances tɔgɔma la o baara kɔni alhamdulilayi ala y'an sutura fana. ouais mais ni nafa ka bon kosɛbɛ je crois qu'il est important k'i ka segin ka bâtiment administratif in kuma cayara kosɛbɛ ça veut dire que depuis o waati a ŋaniyaw kun tara mais a ye kun ye ministre sɔrɔ ministre ye e y'a yira k'a fɔ bon vraiment a kɛli ka gɛlɛn n'i y'a faamu k'a kɛ ten. o de don tagasigi wɛrɛ t'a la papier sera ne yɛrɛ ma ne yɛrɛ de ye papier lasegin ne ma sɔn k'a baara kɛ o yɛrɛ dɔrɔn fana tɛ papier caman wɛrɛw sera parce que adamaden bi kumaw ka ca n'an ye nin occasion sugu sɔrɔ an ka se k'a dɔw bɔ ka perepere latigɛ a bɛ mɔgɔw lafiya filanan fana dɔw tun bɛ yen a wagati la papier dɔ tun bɛ yen o la a bɛ n permettre n ka Cɛnan Kulubali fo ne de y'ale remplacer ministère des finances la ale nana ne nɔ la ministère du commerce la passation bannen n yɛrɛ wulila ka s'a ma fo so n taara ko n kɔrɔ nana n kalifa du la baara in tɛmɛna sira min fɛ n y'a ɲɛfɔ a ye n kɛra ministre des finances cogo min na n y'a ɲɛfɔ a ye a diyara a ye a ye bilasirali minnu di ma n ye n bolo da o bilasiraliw kan o ye n yɛrɛ sutura sinon lettre wɛrɛ tun bɛ yen ko ka exonération di fo miliyari caman commerçant dɔw ma n ma sɔn k'a di mobiliw tun bilala ka taa fana ko k'u réformer a bɛ se fo mobili 700 la ministre des finances n ma sɔn ka mobiliw réforme kɛ fɛn caman caman bɛ yen alhamdulilayi ne sera ka n bolo dɔw bɛɛ kan hakili b'a da la n'aw hakili b'a la n bɔtɔ ministre des finances la ka na segin ka na commerce la i bɛ ka kɛlɛ ka nommé n ye conférence de presse kɛ n ye nin bɛɛ ɲɛfɔ voilà. Monsieur le ministre ni i y'a jateminɛ an ka to toujours gouvernement hukumu kɔnɔna la parce que an y'a ye o y'a sɔrɔ ministre peut-être i tun tɛ ministre des finances la actualité oblige avion ko bɛ sen na ani équipement militaire i bɛ se ka mun fɔ est ce que bi ne ko ne y'a fɔra ne ɲininkara bi est ce que jalaki min talen c'est vrai a ko bɛ justice niveau la e dɔn yɔrɔ ye jumɛn de ye nin ko in na est ce que ni ko in jɛlen don kosɛbɛ n m'a dɔn fo n ka question mais i bɛ hakɛ to ne yɛrɛ ka taabolo ye min ye ni dossier o dossier bɛ tribunal la o de kama an balima an baarakɛɲɔgɔn 11 min bɛ kaso la ma kuma janya a kɔnɔ kosɛbɛ ni dossier min bɛ justice la n bɛ farati an kana to ka bɔ ka kuma k'olu kan ka janya ne bɛ min kɔni dɔn a la dossier in tagabolo a jugement tagabolo bɛɛ yɛrɛ bɛ k'a su a suspendra fɔlɔ ko ka mɔgɔ dɔw wele ko k'u ɲininka an bɛɛ bɛ to ko kɔfɛ en tout cas a dossier ninnu kɛra o y'a sɔrɔ ne tɛ ministre des finances ye tuguni ne kun nana ministère du commerce la an bɛ min ɲini dɔrɔn k'a ko kɛ sariya kɔnɔ ayiwa mɔgɔ minnu n'u jalakilen don n'u nɔ b'a la olu bɛ ɲaga mais minnu nɔ t'a la fana u ka se k'olu n'Ala sɔnna alors maintenant ayiwa nin ye aw ɲɛw n'aw tulo garijɛgɛ ye ka kɛ ne Abdelkader Konate n'o ye an pe Adama PAJ o ɲɛmaya bɛ ale de bolo nin waati na
forobabaro n'o bɛ sigi renouveau sanfɛ a tun b'o kɛnɛ kan Falaye an bɛ bi ta jɔya k'a fɔ sa ko n'Ala ma an ka jɔnya bila an na sini nɛgɛ kanɲɛ 18 waati an na ɲɔgɔn sɔrɔ Keba Jalo k'i yɛrɛ fo ka bɛɛ lajɛlen fo an lamɛnbaa n'an kanubaw bɛɛ lajɛlen Ala ka sini yira anw ni aw bɛɛ lajɛlen na an b'a dɔn k'a fɔ fana Ligue des Champions balontanw tɛ bi nka min ye balontanbaw ye o bɛ bi Real Barça Real ale bɛ Barça bisimila bi ni Ala sɔnna ma o balontan diɲɛ bɛ na i sigi k'o lajɛ sini fana min ye Liverpool ni Arsenal olu fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Fransikaw fana fɛ PSG ale ni Marseille bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Inter ni Juventus olu fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Italikaw fɛ ninnu ye farikolo ɲɛnajɛ belebelebaw ye an ka denmisɛnninw fana bɛ jouer UEFA la bi min ye u ka bɔko filanan to ye wa n'u sera ka gagner u bɛ taa demi-finale la o b'u surunya qualification na kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya.